Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ma foli bɛ abonné ye page kan YouTube sanfɛ Bamada City L'Aigle Noir. A kɛra tile 2 ye ka bɔ bi ka recette dɔ d'a ma. Avant que n ka recette dɔ di, n b'a ɲini bɛɛ fɛ a ka abonné ka partager a teriw n'a jɔɲɔgɔnw ma ani a ka famille kɔnɔna mɔgɔw ma. Bɛɛ k'a sɔrɔ parce que a bɛ bɛɛ aider. An bɛ ka fayida ninnu di, an y'a daminɛ depuis an fitinin an bɛ fayida di parce que a diyara an yɛrɛ de ye n y'a kɛ. Bon wariko tɛ foyi tɛ, n y'a kɛ ten a mɛnna depuis 2013 donc an b'o de la sisan. Hali ni occupé len don n bɛ to ka n yɛrɛ fɛn ka pour que ka fayida dɔw di. Donc n bɛna mun di bi o ye hakilija fura dɔ ye. Bon tukɔnɔmɔgɔw fana b'a fɛn dɔn kosɛbɛ. Fɛn soloni kunkolo i b'o de susu ka mugu bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Soloni kunkolo i bɛ sɔrɔ ka ani di ɲagami, i bɛ to k'a di den ma, denmisɛnnin fitinin ma. Denmisɛnnin fitinin de b'a fɛn, a bɛ to k'a mugan quoi, a b'a k'a tɛgɛ kɔnɔ a b'a mugan, a b'a k'a tɛgɛ kɔnɔ a b'a mugan. A bɛ denmisɛnnin hakili ja toro. Soloni kunkolo k'a susu quoi, piler en poudre. I b'a piler k'a kɛ mugu ye k'a d'a ma, a b'a mugan, a bɛ to k'a mugan. O kɔfɛ aya dɔ bɛ yen j'y crois bien ko sanu kuruka fala tan sa. Wala, i b'u to k'u fɔ minnu kɔrɔbayara kosɛbɛ, i bɛ to k'olu fɔ siɲɛ 7 ou siɲɛ 77 n'i ye temps sɔrɔ i bɛ to k'o wurudi u la. Chaque fois n'i bɛna leçon ta i b'a siɲɛ 7 kalan. Sanu kuruka fala tan sa, i bɛ to k'a wurudi ten, a bɛ mɔgɔ hakili ja kosɛbɛ kosɛbɛ. O de kɔni don k'a d'a ma abonné a b'a partager pour que teriw ni jɔɲɔgɔnw k'a sɔrɔ. Ni diyara mɔgɔ min ye a bɛ se ka aimer fɛnɛ. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.